Kɛ ni Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye, 4 July ye o don ɲɛnamayali don dɔ ye min bɛ kɛ Ameriki jamanadenw fɛ Ameriki jamana kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Ameriki jamana kɔfɛla ma. A ɲɛnajɛ bɛ kɛ farafinna gunkana jamanadenw fɛnɛ fɛ, i n'a fɔ Ameriki yɛrɛwolodenw b'a kɛ cogo min na. O de kama ɲina, Michigan mara kɔnɔ, farafin minnu sigilen bɛ yen bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni mairie ka yamaruya ye k'a don ɲɛnamaya min kɛra parki belebele dɔ kɔnɔna la, Detroit mairie ale ka yamaruya kɔnɔ. Farafinna gunkana seleke naani jamanaden bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan, min bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen tara k'a di Mali jamanadenw ma, i n'a fɔ maliden minnu sigilen don Detroit, Michigan. Olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ Siriman Siribe, ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. Maliyɛnw ka président don ka bɔ Detroit, Michigan yan. Généralement, depuis Covid kɛra, an kun y'a lajɔ, mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛ bada la tantɔ. Bon, u nana ka a bonya ta k'a di Mali fɛnɛ ma. Nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye. O fɛnɛ bɛɛ b'a yira Mali bɛ sira min kan, a ka di Africains ye kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. Y'a ye wa? Donc o de don. Nin kɔni, an bɛ ko Riverside, u b'a fɔ a ma ka ɲɛsin Canada ma. Nin y'o o siɲɛ fɔlɔ ye. Sinon, sanni Covid tun ka kɛ, an kun bɛ to k'a kɛ tuma bɛɛ le 4 juillet. Bon, n'an b'a ale fɛngɛw kɛ, an fɛnɛ seulement an b'an profiter comme Maliyɛnw éparpillé bɛ yan bɛɛ, état bɛɛ kɔnɔ. Y'a ye wa? Bɛɛ bɛn'i sen jɔ yan. An bɛ maliyɛn dumuniw tobi. Lamini Kuyate, ale ye maliden dɔ ye min fana sigilen don Detroit, Michigan, ko k'a koɲɛ kɛra lawasa ye. An bɛɛ bɛ parc la yan bi. Communauté africaine bɛɛ bɛ yan. Sénégalais bɛ yan, Guinéens bɛ yan, Maliens bɛ yan, Nigériens bɛ yan, Gambiens bɛ yan, Mauritaniens bɛ yan, Nigériens bɛ yan. Afrique communauté bɛɛ de bɛ parc kɔnɔ yan. Alhamdulilayi, la fête, ça se passe bien. Musique duman bɛ yen, fɔli dumanw bɛ yen, denmisɛnninw bɛ yan, jeu bɛ ka kɛ. Donc tiɲɛ yɛrɛ la, bɛɛ nisɔndiyalen don, bɛɛ ɲagalilen don vraiment. Vive mɔgɔ minnu y'a initiative ta, an b'u fo k'u barikada, surtout ka bɛn fête d'indépendance ma, n'o ye Amérique 4 July ye. Alhamdulilayi. Imam Ustaz Samura lakodɔnnenba don farafinna gungana denw ka kulu kɔnɔ Detroit, fɛnɛ y'a ka seereyaw di an ma. Bi an ka nisɔndiya donba ye, n'o ye 4th of July, an b'o kɛnɛ kan bi don in na. Bi a kɛra jama jamaba ye. An n'an ka ɲɛmaa bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Sirima Sidibe, ka da ka cɛsiri kan, bɛɛ sela ka fara ɲɔgɔn kan. An bɛ kɛnɛ min kan, nin kɛnɛ in b'an fana hakili jigi an ka yɛrɛmahɔrɔnya la. Bɛɛ lajɛlen bɔla, africain bɛɛ lajɛlen bɔla bi ka nin kɛnɛ in magɛn. Wa Mali bɛ kɛnɛ in kan ni kunkɔrɔta ni bonya ni karama ye, bawo ka da kan bɛɛ lajɛlen bɛ Mali bonyana kɛnɛ in kan. Nin tun ye Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnamayali nisɔndiya ɲagaɲagaw ye. Mariam Tarawele.